Bi ye tarata ye novembre kalo tile 25 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila ye Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunun tɛnɛndon novembre kalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na, ministre de l'industrie et du commerce Musa Alasana Jalo, ale bɔla ka a kun da duwani kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la duwani maaw ka baara yɔrɔ min bɛ yen nɔ, ni o ɲɛsinnen don tajiko kunkanko ma. A ka tagali kunba ye min ye, o de ye sɛbɛntiyali min ni o bɔla k'o kɛ walasa fɛn min yɛrɛ ye citerne ye, olu kana tile kelen kɛ duwani kɔnɔna na. A taala ka taa lajɛ ni sariya minnu yɛrɛ kɔni tala, ni olu b'a la ka labato. A selen yen nɔ, a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin duwani maaw ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye. A y'a jira k'a fɔ sariya min u yɛrɛ bɔla k'o ta, ko a baaraw b'a la ka waleya a ɲɛma, ka sababuya kɛ a y'a jira k'a fɔ kabi u yɛrɛ kɔni sariya ninnu ta, citerne 114 ɲɔgɔn kɔ, ni olu kɔni donna jamana kɔnɔna na, ko a jirala k'a fɔ 110 ɲɔgɔn kɔ, ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ sera ka bɔ tile kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na duwani na. A y'a jira tun k'a fɔ ko taji minnu yɛrɛ kɔni bɛ don an ka jamana kɔnɔna na, ko taji ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka jamana kɔnɔdenw servi, ko ka sanga ni maa dɔw ye, maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ŋaniya jugu ta ka taji ta ka taa feere feere juguya la, ko u yɛrɛ kɔni bɛna tɛgɛ da kɛ olu maa ninnu kan. A y'a jira k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ sigi sen kan ka don bɔlɔn kɔnɔna na fo ka taa se kungo kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni ma, ko ni u yɛrɛ kɔni maa o maa sɔrɔ ka taji ta yuruguyurugu la k'a feere feere cogo juguya la, ko u yɛrɛ kɔni bɛ ɲangini da o tigilama ninnu kan. Ka sanga ni duwani maaw olu ka ɲɛmaa ka kunnafoniya kɔnɔna ye, ale y'a jira k'a fɔ taji caman o yɛrɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔna na. A y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ septembre kalo la, taji miliyɔn 53 ɲɔgɔn kɔ, ko o de donna an ka jamana kɔnɔna na. Ko octobre kalo fɛnɛ na, fɛn min yɛrɛ kɔni taji litiri miliyɔn 78 ɲɔgɔn kɔ ye, ko o de fɛnɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔna na. Ko novembre kalo in yɛrɛ kɔnɔna, fɛn min yɛrɛ kɔni taji litiri miliyɔn 116 ɲɔgɔn kɔ ye, ko o de fɛnɛ donna an ka jamana kɔnɔna na. Taji min ni o yɛrɛ kɔni kan ka jamana kɔnɔdenw bɔ, ni a baaraw kɛla a kɛcogo la. Wa a yira k'a fɔ halisa u b'a la ka wulikajɔ sigi sen kan walasa fɛn min ye citerne ye, olu ka se ka don ni taji ye nɔgɔya kɔnɔna na. Halisa an bɛ to tajiko ale kunnafoniya kɔnɔna na. Kunun tɛnɛndon novembre kalo tile 24 san 2025, a yirala k'a fɔ convoi fila o yɛrɛ de kɔni sera an ka faaba kɔnɔna na. Convoi fila minnu ne a yirala k'a fɔ citerne den 600 olu de kɔni falen don taji la ka don an ka jamana kɔnɔ. Société Barrick Gold ni olu tun bɛ sanubɔ kɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Loulo-Gounkoto, ni olu ka baara kun jɔla a bɛ san 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ, ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ye an ka ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ kunun tɛnɛndon novembre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na, an ka minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don sɔrɔko kunkanko ma, Aluseni Sanu, ani a baaraɲɔgɔn minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don dugujukɔrɔfɛnw olu kunkanko ma, olu bɔla ka société Barrick Gold maaw ka olu bisimila. A yirala k'a fɔ u bɔla ka tigɛnɔ bila sɛbɛn kura o yɛrɛ kɔni kɛ ka sanga ni baara ninnu ni olu yɛrɛ kɔni kun jɔra, olu lakurayali, u bɔla ka tigɛnɔ sɛbɛn bila o yɛrɛ kɔni kɛ. O hukumu de kɔnɔna na, société Barrick Gold a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna code minier kura min yɛrɛ kɔni ta, ni o tala san 2023 kɔnɔna na, ko u bɛna o sariyaw labato, ko o baaraw kan ka kɛ cogo min na, ko u bɛna o baaraw bɔ a sira fɛ. An bɛ taa Sikaso kɛnɛdugu ka sanga ni lakanako kunkanko ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso ale marabolo min bɛ yen nɔ, ni a bɛ wele ko Loulouni, ni a yirala k'a fɔ binkanni wale tigilamaw kun taala ka taa binkanni wale ta ka ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ, min kɛla sababu ye ka to dugudenw olu yɛrɛ kɔni kun bɔla k'u sigiyɔrɔ bila k'u madon u kɛrɛfɛ dugu la. A yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, basigi dɔɔni o yɛrɛ kɔni nana ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na. Fɛn min ye nin duguden ninnu ye, olu yɛrɛ kɔni caman b'a la ka segin ka na u sigiyɔrɔw la. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnyanfan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali. Novembre kalo tile 24 san 2025, o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ don sinsinlen ani don kɔrɔma, ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Kidali ale marabolo ɲɛmaa ye, général de division El Hadj Ag Gamou, ale ni a ka délégation olu bɔla ka u kunda Aguelhok kan ka taa fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilama minnu ni olu yɛrɛ kɔni tola fasoko la, ka taa i ɲɛ da olu yɛrɛ kɔni kaburu kan, ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma. A yɛrɛ kɔni bisimilala fɛn min yɛrɛ kɔni Aguelhok ale marabolo maaw fɛ ni nisɔndiya kɔnɔna, u yɛrɛ kɔni bɔla ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni tola fasoko la olu ɲɛ. An An bɛ to halisa an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɔla ka wulikajɔba dɔ ko o kɛ Kani Bɔnsɔn ale marabolo kɔnɔna na ani eri min kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari kɛ binkanni wale tigilama caman na. Fɛn min yɛrɛ kɔni u ka pick-up 2, a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka o sɔrɔ, ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka kɛlɛkɛminɛnw ye minnu bɛ tali kɛ AK 47 la ani a ɲɔgɔnna caman, ko u bɔla ka olu bɛɛ récupérer. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, an ka faaba kɔnɔna na, fɛn min ye an ka lakana tigilamaw ye, halisa olu fana b'a la ka u seko n'u dɔnko yira walasa fɛn min ye yuruguyurugu ye ale ni binkanni wale, o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. O hukumu de kɔnɔna na, an bɛ taa Yirimajɔ ale commissariat de police la. A yirala k'a fɔ olu bɔla ka wulikajɔ dɔ kɛ novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na, min kɛra sababu ye ka to ka sanga ni jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni ka hakilina ye ka u dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na. O kɛra sababu ye ka to olu bɔla ka tɛgɛda kɛ sifinnaka 2 kan, sifinnaka 2 minnu ni a yirala k'a fɔ ko olu dɔ kɔni minɛna moto sonya 3 o yɛrɛ kɔni sonyani na. A yirala k'a fɔ u minɛnen an ka lakana tigilamaw fɛ, mandat de dépôt o yɛrɛ kɔni dala u kɔ kan. Halisa u yɛrɛ kɔni b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ, complice minnu bɛ yen nɔ, ka se ka olu tɔw fana sɔrɔ. Ka sanga ni kɛnɛya ko kunnafoniyaw kɔnɔna, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni variole du singe, ko o yɛrɛ kɔni yela maa kelen na an ka jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni kɛnɛya tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna, u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ko furakɛliw yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ nin ma ko fɔta in na, ko a ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni b'a la ka na dɔɔni dɔɔni. O hukumu de kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni bana kofɔta in ye, ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Tombouctou. Tombouctou ale biennale artistique et culturelle 2025, a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ réservation daminɛna. O hukumu de kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ biennale yɛrɛ kɔni labɛnnen don ka bɛn ni Ala ye décembre kalo tile 18 yira na ka taa don décembre kalo tile 28 la san 2025 kɔnɔna na. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.